Bi tarata ye tile 3 san 2023 Mali kunnafoni jabalina jabugo aw minnu bɛ anw filɛ sanga waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an ka bɔlɔlɔ kɔnɔ kan Mali kunnafoni.net an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dante foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni makɔnɔ o wagati sera aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ la sa bi politiki maaw olu kɔni hakilina o tɛ kelen ye fɛn min ye furancɛla fanga ka baara tagabolo o ye san 2022 o kɔnɔna na maa dɔw ka fɔ la ko a tagabolo ka ɲi wa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko jigiw olu o ma fa wa dɔw ka fɔ la ko gɛlɛyaba min bɛ jamana o kɔnɔna na ko furancɛla fanga tɛ se ka fura sɔrɔ o la cogoya si la wa fo a k'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na ka fanga o di ma sugantilenw olu ma ɲina jɛmu fanga o hukumu kɔnɔna la. Kɛnɛkan ko n'o bɛ jɛlenya o kofɔ bamanankan o la o n'a ɲɔgɔnna caman olu ye fɛlɛw ye min sigilen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli o kama an ka réseaux sociaux o kan. U sigira société civile ma olu fɛ walasa maaw kɔni ka se ka surafɛnminɛlaw olu o kɔfɔ nka maliden caman kɔni tɛ nin ko in o kalama wa ko dɔ maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ni kunnafoni ka cari. Projet min bɛ musow olu ka yɛrɛ ta o kofɔ sɔrɔko ta nasira la situlu bayɛlɛmali la san 2022 o kɔnɔna na a ka baarakɛta bɛɛ lajɛlen o yira la juma tɛmɛnen in na Bamakɔ kɔnɔ. A ɲɛmaa kɔni ka fɔ la ko projet in kɔni sigikun ye walasa muso 8,000 o kɔni hakɛ dɛmɛni ye yiriwali ta nasira o la. Projet in kɔni a daminɛna kabini san 2029 waati la wa a bɛ kuncɛ ɲinan san 2023 o la. Nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni o la fɛn min ye sankura hɛrɛ an donna o la kaban an bɛ dugawu de kɛ ɲinan sankura hɛrɛ Ala k'a caya Ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka san hɛrɛ o ye an ma sibɔ Ala k'olu kɔ don an na an b'a fɔ ko aw k'an mɛn sini kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.